de bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛ ni an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma seli. Denmisɛnninw ka hamina baarako ta nasiraw kan o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye. O kɛra barola sigi dɔ hakilina ye mun na bɛnna denmisɛnninw ka jɛkuluba CNJ ɲɛmaaw fɛ ka bɛn karido Novembre kalo tile 24 ma CICB la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita de bolo nka a nɔrɔ bilala minisiri fɛ mun ɲɛsinnen don denmisɛnninw ani farikolo ɲɛnajɛ kunkanko ɲɛnabɔli ma. Ali Hamidu Badeni ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Jamana marabolo kɔnɔ n'aw ka wulikajɔw kɔfɛ sifinw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura u ka ɲɔgɔn dalajɛba kadara kɔnɔ n'o ko ma ko Assise nationale de la jeunesse du Mali ni jamana jɔnjɔn kɛra k'o baaraw nun don. A na kɛ hakili jakabɔ kɛnɛ ye jamana sifinw ma u ka gɛlɛyaw kun kan i n'a fɔ baarako, kalanko, lakanako an'u ɲɔgɔnna wɛrɛ. O hakilinaw na fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ gafeba kelen ye n'o na di jamana faamaw an'u dɛmɛɲɔgɔn jɛkuluw ma. Assise nationale ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔn ye belebeleba ye bi Mali jamana kɔnɔ. Barisa depuis président Ibrahim Boubacar y'a laɲini k'a ka fanga kalifa denmisɛnninw na, an y'a ɲini k'a fɔ anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn fanga in kɔnɔna la. Donc an hakilina min sɔrɔ o de ye an yɛrɛ ka baara kɛ sɛbɛn na, sɛbɛn mun bɛ kɛ denmisɛnninw jɔyɔrɔ ye fanga kɔnɔ, denmisɛnninw ka hakɛ fanga kɔnɔ, jamana yɛrɛ ka hakɛ denmisɛnninw kan, domaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka se k'o baara kɛ ka t'o di président Ibrahim Boubacar ma a ka se k'a dɔn a ye caman kɛ a ye caman fɔ an ye an fɛnɛ ka denmisɛnnin hakilina ye minnu sɔrɔ ka fara ale ta kan ka sɔrɔ k'o bɛɛ di ale ma an n'a ka jɛ ka Mali kɛ denmisɛnninw sago ye. Barisa fanga kalifali denmisɛnninw na o tɛ ka denmisɛnninw bila poste de responsabilité la o ye de ka Mali kɛ denmisɛnninw sago ye. Barisa denmisɛnninw de ye jamana kulomaw ye n'olu sago sɔrɔla olu ye population fanbaw ye a bɛ komi jamana fanba bɛɛ sago sɔrɔla cɛw ni musow bɛɛ ko k'u denw ye. C'est pourquoi an ye concertation kɛ Mali fan 14 bɛɛ la région bɛɛ kɔnɔ concertation régionale de la jeunesse. Donc bi an ye Mali jeunesse bɛɛ wele cercle bɛɛ bɛ yan diaspora bɛ yan pays voisins fana olu bɛɛ bɛ yan pour que an kana se ka kuma an ka baarako kalanko sécurité environnement fɛn fɛn n'o ye jamana jɔko ye n'o tɛ se ka taa denmisɛnninw kɔ fɛn o fɛn fana ni denmisɛnninw tɛ se ka taa a kɔ denmisɛnninw yɛrɛ ka o fɔ ani gouvernement de partenaires k'o kɛ sɛbɛn belebele kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko initiative décennale pour le développement de la jeunesse au Mali n'o ye hakilina ɲuman talen san 10 nata kɔnɔ Mali denmisɛnninw ka ɲɛtaga la. Donc o sɛbɛn de bɛna taa di président Ibrahim Boubacar Keita ma a n'a ka gouvernement de partenaires u k'a lajɛ k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn bɛna ta comme hakilina ni sɛbɛn i b'a sɔrɔ denmisɛnninw ka fan bɛ o kɔnɔ u ka ta ka bila o hukumu kɔnɔ k'o baara kɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Conseil national de la jeunesse n'o ye jamana sifinw ka jɛkuluba ye a ka biro falen n'an k'o ma ko congrès statutaire o na kɛ novembre kalo tile 27 a n'a 28 kuca la n'o de hukumu kɔnɔ an ka minisiri minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan o y'a ɲini jamana sifinw fɛ o baara ka kɛ lafiya ni hakilisigi kɔnɔ. An bɛ mun fɔ o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye hamina ko ba dɔ ye cogo di denmisɛnninw ka ko bɛ se ka don ba la cogo di u nimisa ka don jamana mara la cogo di u bɛ se ka kisi ka tanga fɛnɛ u ka baaraw kɔnɔna la sabu n'i y'a mɛn denmisɛnnin n'i y'a mɛn an balakaw olu de ye population fanba ye gɛlɛya fɛn fɛn fɛnɛ bɛ yen a fanba b'olu de kan donc o y'a ka hamina ko belebeleba dɔ ye fɛn min fɛnɛ sigikafɔ min ni o kan ka kɛ don natɔ n'o ye dialogue national inclusive ye u jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ kosɛbɛ donc an b'u fo k'u barikada o la u ka bureau fɛnɛ kan ka yɛlɛma waati nataw la an bɛ cikan min bila o de ye k'a fɔ a ka di an ye a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ a ka kɛ basi kɔnɔ parce que jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔna la donc u bɛna président kura min sɔrɔ an bɛ dugawu fɛnɛ kɛ ala k'a kɛ président ye mun bɛ se ka baara minnu satigi y'a daminɛ n'a bɛ se ka baara ninnu waleya k'u lataa ɲɛfɛ walasa jamana ka jeunesse u ka se ka taa ɲɛfɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ ka taa ɲɛ kɔnɔna la. CNJ ka nin ɲɔgɔn dalajɛ kɔni kɛra wasa ye jamana bolo baw farafinna denmisɛnninw ka jɛkuluba n'o bɛ wele ko Union panafricaine de la jeunesse o ye jɔnjɔn di jamana ɲɛmaa ma Ibrahim Boubacar Keita jɔnjɔn mun n'a bɛ bɛn ko fɔ n'a minɛna sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri fɛ Aruna Modibo Touré. Tile saba ɲɔgɔn ye dɔ tun bɛ senna Sikasokaw fɛ mun na bɛnna minisiriso fɛ mun ɲɛsinnen don sira dilanko kunkanko ɲɛnabɔli ma
ɲɔgɔn ye bolila fɛn minnu kan sa o de san tɛmɛnen na sira minnu dilanna ani san nata la baara minnu kan ka kɛ Sikaso taga in na Serifula Jabaranso tɔgɔ la Amadu Kamara ani Dramani Male tun b'u nɔfɛ. Lada don san o san ministre min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko ministère des infrastructures et de l'équipement ka tɛmɛ a ka cakɛda ye min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ sirabakow ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye direction nationale des routes ye u ka ladala ɲɔgɔn ye ni ɲinanta kɛra Sikaso a kɛra wagati ye walasa u ka se k'u da don san 2019 baaraba minnu kɛra sirabakow la ani labɛn minnu kɛlen b'u fɛ ka ɲɛsin san 2020 ma. Kunun ni bi cɛ an ye baara minnu kɛ plein air bɔlen kɔ a la ka baara taabolo dayɛlɛ ɲɔgɔn na an ye groupe de travail jɛkulu 2 minnu bɛ baara kɛ thème belebeleba 2 kan. Thème fɔlɔ o ye programme entretien 2020 an kan ka mun kɛ bon pour que an kan ka mun kɛ programme 2020 kɔnɔ programme min ni an nana n'a ye o ye an mago bɛ min na o ye 92 milliards 2020 kɔnɔ pour que ka siraw entretien kɛ mais min fɔra an ye ko o bɛ o ye miliyari 20 donc a ma nɔgɔn groupe 1 bɛ baara kɛ miliyari 20 kɔnɔ an b'a kɛ cogo jumɛn an bɛ se ka min kɛ o la mais a ka kɛ mɔgɔw nafala ye. Ni ladala ɲɔgɔn ye wagati don ni ministre so a n'a a ka cakɛdaw u ka se ka ɲɔgɔn ye k'i da don degun ni gwɛlɛya minnu b'u kan ni ka tila ka fɛɛrɛ ani dabali sɔrɔ o la a ministre ɲɛma n'o ye Zenab Diop ye ale hakili b'a la baara minnu bolodalen bɔ u fɛ ka kɔn san 2020 ye. San kɔnɔ an ka service fɛn fɛn bɛ région fɛn fɛn kɔnɔ u bɛ sigi ka jateminɛ kɛ sira minnu ka ɲi sira minnu man ɲi mun ka ɲi ni min ye min man ɲi ni min ye u b'o bɛɛ de jateminɛ k'a bɛɛ sɛbɛn ka na san kɔnɔ an bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ kelen ka jateminɛ kɛ an ye mun kɛ san min bɛ na ban an ye mun k'a kɔnɔ mun ɲɛna mun ma ɲɛ mun ɲɛna mun ma ɲɛ ayiwa an b'o corriger cogo min na an b'o labɛn cogo min pour que san wɛrɛ ta ka ɲɛ walima dɔ ka fara kan walima défaut yera min na o ka corriger an b'o bɛɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na an b'o kɛ laɲini min na population minnu bɛ yɛlɛ siraw kan olu ka lafiya sɔrɔ donc o lafiya ɲinitɔ i bɛ taa sɔrɔ sisan sira dɔw bɛ yen cogo foyi t'u bolo bilen donc o ka latigɛ bɛ taa kɛ min ye yalima an bɛ segin a kan ni pepe wa yalima dɔɔni de bɛ baara dɔɔni de bɛ k'a la wa yalima wo damadɔni de bɛ an ma ɲɛsin o ma wa o bɛɛ de bɛ fɔ nin tile 3 in kɔnɔ. Nin lajɛrɛba in bɛ ka kɛ Sikaso waati min na o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaya so olu kɛlen bɛ ka baaraba kulo boloda Sikaso faaba kɔnɔna na minnu bɛ tali kɛ échangeurs ni sirabakow la directeur national ale nisɔndiyalen ka foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw u ka baara bolodalen ninnu na minnu bɛɛ lajɛlen bi don jamana kɔnɔdenw ka lafiya hukumu kɔnɔ. Pour que sira bɛɛ lajɛlen ka dilan musaka min kan ka don a la ko o ye miliyari 90 ani miliyari 2 mais n'a fɔra ko miliyari 20 de bɛ yen a y'o ta a ka taa n'o ye c'est que problème bɛ yɔrɔ dɔ la baarada dɔ bɛ an bolo a bɛ fɔ min ma ko autorité routière donc groupe 2 min bɛ baara la o bɛ hakilinaw jakabɔ de parce que an tɛ se ka to nin ma n'a fɔra wagati o wagati n'a nana ni miliyari 100 a ye fɔ a ye miliyari 25 minɛ n'a nana ni miliyari 80 a ye fɔ a ye miliyari 15 minɛ c'est que baarakɛminɛ min bɛ o autorité routière bolo baarakɛminɛw tɛ baarakɛminɛ sabatilen f'an k'a lajɛ olu bɛ falen cogo min pour que u bɛ se ka wari ɲini an ɲɛ ka se an ka mɔgɔw hakɛla cogo min. Lajɛrɛba in n'a na kɛ sabu ye walasa u ka se k'a dɔn degun bɛ fan minnu fɛ ani fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u fɛ walasa hakili ka jagabɔw kan a n'a musakaw o bɛɛ lajɛlen ka jalatigɛ u fɛ u ka baara taabolo hukumu kɔnɔna na. Baara kun filanan bɛ kɛ min ye
an ye texte dɔ ta kɔsɔn na ko transfert de compétence collectivité ma c'est-à-dire sisan état b'a ka baara kɛ collectivité fana kan k'u ka baara kɛ donc an ka baara minnu décret ye min bɔ ka di collectivité ma o bɛna o dilen b'u ma baara bɛna kɛ cogo min na n'o hakilila ye fɛnɛ o fana an b'an sigi k'o fana jateminɛ o tɛ kɛ wari kɔ donc wari min kan ka transférer o baara ninnu nɔfɛ jate fana bɛ minɛ k'a dɔn o fana bɛna kɛ cogo min na o fana ye ko hakɛ filanan ye sabanan texte dɔ b'an bolo mɔgɔ bɛ baara kɛ ni texte de ye donc est-ce que texte ninnu bɛ o cogo la tagalen an bɛ ka taa cogo min na est-ce que texte yɛlɛma dɔ kan ka d'u la wa baara taabolo ka ɲa an b'an a lajɛ ni yɛlɛma kan ka dɔn texte mun na pour que baara ka ɲa an bolo. An bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baaraba kule ninnu ni a musaka dagosi ka bon kosɛbɛ bawo ni maa ɲɛmaaw ka fɔ la musaka min laɲininen don u fɛ walasa san 2020 o baaraw bɛɛ lajɛlen ka sabati u bolo cogo min na o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 92 la nka an bɛ don min na i ko bi miliyari 20 o de jalatigɛlen don fɔlɔ yanni waati nataw cɛ. ɲɛnajɛso min bɛ wele ko La Gare a ɲɛmaa ka hamina de bɛn ani kelenya bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna la ani GIZ ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye baroda kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn sibiri don novembre kalo tile 23 ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baroda kɛnɛ in yɛrɛ bolila fɛn min kan o de ye bɛn ani kelenya bɛ sabati cogo min na Boubacar Traoré ani Fuseni Keyita tun bɛ Serifula Jabaramusow tɔgɔ la. Comme a bɛ fɔ i n'a fɔ kɔrɔlen cogoya min na maa o maa ni e de ye birikiden kelen ta k'a di i ka faso jɔli la o bɛ fasoden ɲumanya de ko fɔ o hukumu kɔnɔna na min ye espace culturel La Gare ɲɛmaa ye ale kɔni hakilina dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ tali kɛ baro sigi la min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko tigilamaw ni ani lɔkɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛla la ka se ka hakili falen kɛ min b'a to bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Jamana bɛ cogoya min na c'est important an ka fara ɲɔgɔn kan. Bon, ne bɛ domaine mun na o ye domaine culturel ni artistique de ye donc an fana seko ye mun ye an b'o k'a la donc ani GIZ alimanw ka projet an ye partenariat signé k'an bɛ kalo o kalo ɲɔgɔnjɛ dɔ organiser yan nɔ espace culturel La Gare la artistes bɛ na donc u bɛ ka baara minnu kɛ ka se k'a to bɛn ka segin an ka jamana na u bɛ n'o ɲɛfɔ donc u ni denmisɛnninw bɛ échanger o waleya ninnu kan donc o de y'an se espace culturel La Gare la yan nɔ bi a nafa ka ca parce que mɔgɔ minnu bɛ kuma artistes caman b'a la bon ni n ko artistes minnu bɛ tableau dilan olu b'a la minnu bɛ dɔnkili da olu b'a la minnu bɛ théâtre bɔ olu b'a la bon u caman exposera nin problème ninnu caman na violence bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u caman exposera la donc olu bɔra a la cogoya min na u ye fanga sɔrɔ cogoya min na ka bɔ a la donc u bɛ n'o ɲɛfɔ yan nɔ. An b'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye barosigi in daminɛ o hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko tigilama min bɛ Mamari So ale kɔni ye baara kelenw jira maaw la o kɔfɛ hakilina min b'a la ka ɲɛsin bɛn ni kelenya ma an ka jamana kɔnɔna na a ye dɔ fɔ o fɛnɛ la. Artiste jɔyɔrɔ ye ka jamanadenw la sensibiliser bɛn ani kelenya kɔnɔ donc u kan ka baara caman kɛ mun bɛ kuma o hukumu kɔnɔna la y'a ye donc ne ka baara ninnu bɛ kuma bɛn ale ni ka yafa ɲɔgɔn ma ani k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'a a fɔra i bɛ nord la o i bɛ sud la o i bɛ centre la o vraiment an bɛɛ de maliyɛn ye donc ko minnu kɛra ne bɛ fɛ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka bolo di Mali ka segin a cogoya kɔrɔ la. Bon dɛsɛnkɛla filɛ nin ye a bɛ hakilinaw sɔrɔ fɛn camanw la vraiment bi ne content na parce que ne yɛrɛ y'a ye salle fanba bɛɛ tun ye ekɔlidenw ye bon u ye question caman poser ne kun ne y'u jaabi. Bon ka question fana kɔnɔna la ne ye fɛn caman ta sɔrɔ la min bɛ se k'a to ne bɛ tableau wɛrɛw dilan mun bɛ kuma bɛn ni kelenya kɔnɔna kan. Ni maaba fila u ma da o ma u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Welekan min bɛ kɔni an ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que an degelen b'o de la ni yɛrɛ y'a lakɔlɔsi i b'a sɔrɔ maliyɛnden bɛɛ ye somɔgɔma ye donc bɛnbaliya tɛ anw danbe la bɛnbaliya t'an ka ko ye donc mun seko ye mun ye o k'o kɛ wale si man dɔgɔ. Bon ne bɛ welewelekan min fɔ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma n'a fɔra k'i ye kɔrɔnfɛmɔgɔ ye o ou bien e bɛ sidi la o ne kɔni ka laɲini an bɛɛ de ye kelen ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka jamana in bɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi vraiment. An b'a fɔ ko lajɛ in kun cɛra ni fɛn min ye sa o ye kɛrɛnkɛrɛnna artiste Mamari So a ye dessin minnu kɛ ka se ka o ja yira maaw la wa dumuni kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka se ka ko in kun cɛ. An ka Kafunɛ Bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw dɔn.
laɲini kɛra Burkina Faso marabolo ɲɛmɔgɔw lakanabaw ka ɲɛmaw ani baba komandanw fɛ k'u b'a laɲini jamana ɲɛmayaso fɛ fɛrɛ kuraw wɛrɛ ka se ka boloda ka fara lakana fɛrɛ bilalenw kan minnu bɛ sen kan min bɛ kɛ sababu ye hali bi lakana ko ka se ka kɛ fɛn sabatilen ye hakilisigi ka don dugudenw na ani u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana tigilamɔgɔw ani maa ɲɛmaw fɛ cogo minnu na laɲini in kɛra sigi dɔ de sen fɛ o lajɛrɛba bɛ sigi sen kan san o san Burkina Faso jamana faaba la Wagadugu jamana maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o san o san sigi in de sen fɛ jamana maa ɲɛma ninnu ɲini laɲini in dajira u y'a laɲini ko fɛn o fɛn bɛ tali kɛ lakana tigilamɔgɔw ka lahalaya kan k'u bila baara kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔ ka baarakɛminɛn caman fana di u ma ka tɛmɛ ni marabolow ɲɛmɔgɔw ani baba komandanw ye ka fara haut commissaires kan min bɛ kɛ sababu ye lakanaw ka se ka sabati u ka yɔrɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na o de kɛra u ka laɲiniw ye kɛnɛ in kan waleɲumandɔn foli kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ka da a ka sariya dɔ tali la k'a don ba la min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden dɔw donni na murubakala la walasa ka se ka lakana sabatili fɛɛrɛw bonya yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni banbagancimɔgɔw daga yɔrɔw don ni u b'u ka ŋaniya juguya an'u ka janfa jugu ta k'a waleya ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlenw ma o de kama gouverneurs haut commissaires ka fara préfets kan u y'a laɲini ni kura ka se ka fiyɛ lakana fɛɛrɛw la mara o mara ani dugu o dugu ni o bɛ Burkina Faso kɔnɔ ni o bɛ ɲɛmayaso de ka yamaruya kɔnɔ ka se ka o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen lakana sabati marabolo ɲɛmɔgɔw baba komandanw ka fara haut commissaires kan u labanna ka yɛrɛmara kafo laɲini u ka dugu fanga ka se ka segin u ma min bɛ kɛ sababu ye u yɛrɛw bɛ se ka sariya dɔw ta u yɛrɛw ye lakana baara kadara kɔnɔ k'o ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu ni o b'u kan u ka yɛrɛmara kafow kɔnɔ barisabu ka da kan mara bɛɛ lajɛlen seginen tɛ so i n'a fɔ komi sariyaw bɛnkanw y'a laɲini cogo min yɛrɛmara kafow ka se k'u yɛrɛw ta lakana kadara kɔnɔ ni ka sariya dɔw bila sen kan k'u dangɛnɛmaya teliyala k'a sɔrɔ wele ma bila jamana maa ɲɛmaw ma ka labanna ka sigi k'u kɔnɔ ka jaabi ma kɔnɔ walasa ka se k'u ka lakana baaraw bila sen kan marabolo ɲɛmaw ka fara kɔmandanw kan ani haut commissaires u ka laɲini bɛ tali kɛ o de kun kan waati min na ni juguw ɲɛsina u ma wali kelen ni lakana fɛɛrɛ dɔw ka kan ka boloda u kana sigi ka makɔnɔnin kɛ ka yamaruya makɔnɔ ka bɔ fo jamana ɲɛmayaso la yɛrɛmara kafow yɛrɛ k'u ka sariyaw ta u yɛrɛw ye ni k'u ka baaraw dangɛnɛmaya laɲini ye o ye jamana gouvernement maa ɲɛma Christophe Dabire y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko fɛɛrɛ na ɲini o kadara kɔnɔ lakanako minisiri ka fɔ la k'a ka kan yɛrɛmara kafo maraw ka segin so k'o na kɛ sababu ye ka lakanako baaraw nɔgɔya minisiri y'a jira k'a fɔ ko baaraw bɛ senna o kadara kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye gouverneurs commissaires ani préfets ka se k'u ka baaraw dangɛnɛmaya nɔgɔya la ka juguw kɛlɛ ka lakana sabati ka sɔrɔ sigi ma kɛ ka ci kɔnɔ ka bɔ sanfɛ Congo RDC jamana kɔnɔ pankuruncinin dɔ dafirila pankuru in kɔnɔ maa bɛ gɛrɛ maa 20 bɔɲango la bawo pasagew hakɛya yɛrɛ bi t'i jɔ maa 17 hakɛ la ka sɔrɔ bolibagaw sen t'a la ka bɛn ni karidon novamburu kalo tile 24 sɔgɔmadafɛla ye pankuru in wulitɔ Goma pankurun jigiyɔrɔ la Nord Kivu mara kɔnɔ pankuruncinin min ni a dafirilen filɛ nin a pankuru siya tɔgɔ ko Dorni ye kɔmpanyi Bezubi ka pankurun dɔ don u wulilen kɔfɛ Goma ni ka ɲɛsin Beni ma k'i min kɛlen n'o ka Goma pankurun jigiyɔrɔ lamini ni a kɔnɔma ka can kosɛbɛ birere pankuru in cuna ka jigin o kin de kan ka sara in kɛra o yɔrɔ de la ka sanga ni pankuru bin ye maa 6 olu su sera ka ye fɔlɔ nka baaraw bi senna ka ɲininin kɛ pankuru in dogodogoɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲininikɛlaw fɛ walasa ka se ka mɔgɔw wɔgɔbɛ ka bɔ pankuru in binnen ni ɲɔgɔn cɛ pankuru in kunkanko ko bɛ ɲɛnabɔ kɔmpanyi min kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko kumana min na pankuru in bi dafiri ko pasager 17 de kun b'a kɔnɔ ka fara pankuru bolila 2 kan sɛgɛsɛgɛli baara wɛrɛw dayɛlɛnnen don ka ɲɛsin pankuru in yɛrɛ lahalaya ma n'o y'a sɔrɔ pankuru in bi bolili yamaruya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ɲininikɛlaw bɛ u ka cɛsiri baaraw la walasa ka se ka dɛmɛ dun ani ka se ka su wɔgɔbɛ k'a labɔ pankuru in ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafoni sɔrɔlenw kɔni y'a jira Goma pankurun jigiyɔrɔ maa ɲɛmaw fan fɛ ko maa o maa ni o tun bɛ pankuru in kɔnɔ k'a maa bɛɛ lajɛlen nin dajira Laginɛ Bisawo jamana kɔnɔ kalatala 770 de bɔra ni k'u kunda kalata yɔrɔw kan walasa ka se ka t'u ka jamana ɲɛmaa sugandi ka sanga ni jamana ɲɛmaa sigi kalataw ye minnu baaraw nun donna ka bɛn karido sɔgɔmadafɛla ma cɛbɔ 12 olu de kɔ dalen no ɲɔgɔn kɔ la o cɛbɔ 12 cɛma jamana ɲɛmaa José Mario Vaz
a kɛlen do k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ka se k'a yɛrɛ nɔnabila jamana ɲɛmaaya kunna. A kanbɔlen do indépendant fanga ɲinitɔn tɔgɔ la PAIGC fanga ɲinitɔn n'o ye fanga ɲinitɔn ye jamana ɲɛmaasigi kalata tɛmɛnen sen fɛ ani wasadensigi kalata min ni o tɛmɛna. Fanga ɲinitɔn min ye sebaaya sɔrɔ o fanga ɲinitɔn do. Jamana fanga sinamatɔnw tɔgɔ la Domingo Simon Pereira ani Umaru Sissoco Embalo olu kanbɔlen do fanga ɲinitɔn Madem tɔgɔ la n'o ye jamana fanga sinamatɔnw ye. Ka bɛn ni karidon novamburu kalo tile 24 sɔgɔmadafɛla de nɛgɛ kaɲɛ 7 gosilen 7h kalataso bureau de votew dayɛlɛna. Jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kalata ka taa se fo wuladafɛla ma nɛgɛ kaɲɛ 17 17h mana kongo bureau de votew da bɛ sɔgɔ. Ni jamana ɲɛmaasigi kalata min ni o dɔgɔdalen filɛ ni Guinée Bissau jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ kalata in kan ka kɛ jigisigi kalata ye min kan ka kɛ sababu ɲuman ye ka jamana dɛmɛ ka bɔ limbilanba kɔnɔ. Guinée Bissau yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi k'o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. Kabini ni san 1994 san nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye la Guinée Bissau jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa ka to fanga la k'a ka mandaw ban fo ka s'a kuncɛ waati ma. Ma bɛ se k'a fɔ José Mario Vaz a y'a ka manda kɛ fo ka se a dan na fo ka tila ka kuntagala wɛrɛ fara kan. Bari sabu ka d'a kan juin kalo tɛmɛnen de a ka manda kun bɛ cɛ k'a ta juin kalo la fo ka na se jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw dangɛnɛmaya don ma. O waati kuntagalaw bɛɛ lajɛlen farala José Mario Vaz ka sebaaya kan jamana ɲɛmaaya kunna. Politiki ko binakun kan kabini ni jamana in y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1974 san la Guinée Bissau ye gɛlɛya camanw sɔrɔ. Coup d'état 4 o de bolodara jamana in kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma. O sen tɛ fanga jasow la minnu ma se ka sira sɔrɔ. Gouvernement yɛrɛ falenni hakɛya maa tɛ se k'o dan. Jamana in bi gɛlɛya camanw kan k'a latɛmɛ i n'a fɔ komi politiki ko sɔrɔ ni musaka ko yɛrɛ tɛ bolo kelen kan. Wa jamana in kɔnɔ ba donnen do yuruku la ani fɛn kuntanw jagoli. O de kama ni jamana ɲɛmaasigi kalata min ni a kɛlen filɛ nin a bɛna kɛ jigisigiba ye jamana kɔnɔdenw bolo. Bawo a jigiyalen do k'a fɔ jamana ɲɛmaa min mana sugandi laɲini camanw na sabati o ka fanga kɔnɔ i n'a fɔ komi sɔrɔ ko ni musaka ko politiki ko basigi ani jamana yɛrɛ ka basigi. Iran jamana kɔnɔ munukumaɲaga waleya dɔw sigira sen kan min sen fɛ jamana kɔnɔdenw ye dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ Masiriya dugu kɔnɔ ni k'u ka nisɔngoyaw jira. Nisɔngoya jira min sen fɛ ni maa 2 nin tora walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye. Lakana tigilamɔgɔw nana don jamatu la ni ka yɛrɛkɛli boloda. O min sen fɛ jamana kɔnɔden nisɔngoya jirabaga ninnu ani finitigilakaw karila ɲɔgɔn na. A kɛra sababu ye ni 2 binna nisɔngoya jirabagaw fanfɛ. Lakana tigilamɔgɔw ka bali ye maa 2 wɛrɛ nin daji nisɔngoya taamakɛla ninnu na. Ka bɛn ni sibiri de ye ni nisɔngoya jira in bolodara dugudenw fɛ ka dugu jɛ karidon na. N'u ni lakana tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na n'a kɛra sababu ye nin 2 binna. Iraki jamana woroduguyan fan fɛ port fana masurunya la maa 2 wɛrɛw nin tora k'a sababu kɛ mugu kisɛ ye. Maa joginta hakɛya o bɛ t'i jɔ fo maa 50 ni kɔ la. Kabiri ni muɲugumaɲaga waleya ninnu daminɛ kuma k'a sigi sen kan Iran jamana kɔnɔ fo ka na se bi ma. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ 350 ye minnu bɔnɛna u niw na. Kabiri ni san 2000 ani san 3 waati ni jamana ɲɛmaa Saddam Hussein ka fanga dafiri la k'a ta o don na ka na bila bi la. Iran jamana ma se ka kɛ a yɛrɛ ye. Nin kalo 2 laban ninnu yɛrɛ la nisɔngoyaw tɛ ka kɔtigɛ. Sanga ni waati bɛɛ lajɛlen dugudenw bɛ dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ ka jigin walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira k'a laɲini fɛɛrɛ kuraw ka se ka boloda politiki ko binakun kan. Yɛlɛmabaw fana ka se ka don jamana yɛrɛ marako la ka da yuruku kan. Dakuru ɲɛ kelen ɲɛmaa minnu bɛ u kunna k'u yɛrɛ de ka wuli ka ta ka bɔ u kunna k'a sababu kɛ u dɛsɛlen do fanga mara la. Kalo 6 tɛmɛnen nisɔngoya jiraw la ka bɛn ni karidon novamburu kalo tile 24 ye Hong Kong dugu kɔnɔ kalataw sigira sen kan. A ka ca ni kalatala 4,000,000 ye minnu ka kan k'u ka sigida ɲɛmayasow sigi. Sigida ɲɛmayaso sigi kalata in kadara kɔnɔ ka bɛn ni karidon sɔgɔmadafɛla ye dugudenw bɛɛ lajɛlen de bɔra i n'a fɔ komi kɔnɔkulu ni k'u ka bureau de votew sɛgɛrɛ walasa ka se ka t'u ka kalata teliyala sani tile ka kɔrɔta k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen de jatigɛlen do ni basigi tiɲɛni ye kalata in sen fɛ. O kama jamana kɔnɔden caman ti sɔn dugu ka ɲagami k'i to kɛnɛma. O de hukumu kɔnɔ u solila ka bɔ ni ka t'u ka kalaw ta teliyala. Fan o fan ni kala ka kan ka ta yen o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen falen do kalatalaw la. Hong Kong sigida 18 kɔnɔ maaw bi ka ɲɔgɔn ma kɔnɔ. Aranjanbaw jɔlen bɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bi ka ɲɔgɔn kɔnɔ walasa k'u teliya baara in fɛ. Yɔrɔ o yɔrɔ ni o kɛra centre ye
k'a daminɛ ekɔlisow la administration hali gymnase kɛyɔrɔw a bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka kɛ bureau de vote ye wa a bɛɛ lajɛlen minɛna k'a fa tɛn kalatalaw la. Aja Sogona Konate n'ale ye alisilamɛya dɛmɛtɔn bolofara min bɛ Côte d'Ivoire o président d'honneur ba ye a ka suturaliw kɛra ka bɛn juma tɛmɛnen ma Abidjankaw fɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels Manyema au conseil islamique Manyema alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara nɔrɔ bilala n'a denkɛ Sherif Ahmed Tidiane ye a kɛnɛ kan. Jakarija Dambele ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase Alihamidu Badini fɛ. Aja Sogona Konate ni caman kama ko suku ala y'a miniji dɔgɔya ka si to 100 na silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru jɛkulu Côte d'Ivoire o président d'honneur Aruna Koulibaly woloba don wa tanti Aisha Koulibaly n'ale silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ furumuso ye o mɔmuso tun don. Juma novembre kalo tile 22 a janaza seli kɛra an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ n'ale silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara nɔnabila ni kɛnɛ kan. Sinji balima teri ani sigiɲɔgɔnw sɔrɔla ka musokɔrɔba in bilasira dayɔrɔ laban na. An badenmu nana an dɛmɛ an ba ka suturali la an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ka to yan k'an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara k'a fo k'a waleɲuman dɔn a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ mais a kɛla komi a yɛrɛ tun bɛ yan an denkɛ n'an ka sirifucɛ n'o ye Sherif Madani Tidiane Haidara ye ale nana an karamɔgɔ nɔ la a kɛla komi karamɔgɔ tun bɛ yan vraiment kuma ka gɛlɛn ma wulada nin na an bɛ dɔrɔn ka Ansaru fo k'an ka karamɔgɔcɛ fo ale min kɛla ni jama ni sababu ɲuman ye ka an denmuso n'an ba an bɛ se k'a fɔ an ba don n'o ye Aisha ye k'a ni Sirifu bila ka na jɔ karamɔgɔ nɔ la an ba k'an dɛmɛ an ba ka sikoya la an b'o fo k'o waleɲuman dɔn vraiment bɛnkɛbaga saya a ma nɔgɔ mais karamɔgɔ ka jigimafa a k'a fuwari an na. Waleɲuman dɔn kama musokɔrɔba ɲuman in ka wulikajɔ la diinɛ baara la silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma sɔn ka to kɔ o bɔra fan bɛɛ kana kɛ ni kɛnɛ seerew ye. Alahu taala hali n'a dana kuma kelen ma alimawutu masiru kullu hayy ɲɛnama fɛn a bɛɛ bi laban cogo min na o de ye nin nka laban kɛli ɲuman o de ka fisa a juguman ye anw tɛ nimisa an ba in ka tagali la k'a sabu kɛ ba ka ɲi nka denw fana o fana n'i y'o denw fana i b'a dɔn k'a fɔ i nɔ ɲuman fana bila an karamɔgɔ a y'o de fɔ an ye an n'ale bɛɛ jɛnna fɛn min ma o de ye nin don ye karamɔgɔ ye min fɔ an ye a bɛ kɛ nin de kama anw fana tugura ale kɔ fɛn min kama o fana ye nin de ye o la k'a ɲini setigi ala fɛ an ba in an nana ka na da yɔrɔ laban min na an ba ɲini ala fɛ yarabi ala ka hinɛ s'an ma. Alahu taala tandu ka Alahu taala barika la bi don in na an bɛ Abidjan yan sababu jumɛn na an ka musokɔrɔba n'o de ye Aruna Kulubali ba ye u ka fatuli de an se Abidjan yan ayiwa ka na bɛn ni sukoya ye ka dayɔrɔ ɲuman ɲini ka di musokɔrɔba ma ayiwa ka ɲini ala fɛ an ka musokɔrɔba in ala ka hinɛ an na ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ suma ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ ala ka n'a ma cɛ ɲɛ ala k'o kɛ sirifu bonya kɔsɔn k'o kɛ alaya bonya kɔsɔn k'o kɛ kira bonya kɔsɔn sɔlala muhamadu an cɛ ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ an sedu yɛrɛ bɛ an cɛla yan min nana ka na an karamɔgɔ représenter min ye an ka sedu Cheikh Ahmed Tidiane ale b'an cɛla yan a nana baara nin kɛ ni an karamɔgɔ ka kɛli ye ani an bamuso min ye tanti Aisha Kulubali ye vraiment dusukasi le mais olu ye ni an cɛla a ka caman le bɔ an ka nisɔngoya n'an ka dusukasi la ka sababu kɛ a kɛra kuma an karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ an cɛla yan donc an karamɔgɔ yira kɛnɛ o kɛnɛ kan dusukasi min b'i la o bɛ bɔ yen ka na ni nisɔndiya ni ala tilebanciya ye donc an b'o fo u nana hɛrɛ la ala k'u sigi hɛrɛ la u bɛna dugawu min kɛ an bamuso ye ala ka dugawu ni jaabi an bamuso yɛrɛ ala ka hinɛ a la ala kana si nimisa a kɔfɛ. Abubu Bawule o kaburudon kɔnɔ n'o ye cimetière municipal ye musokɔrɔba ɲuman in dalen bɛ yen nɔ a taara ka denw ani mɔden caman to a kɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ni k'a dayɔrɔ nɛɛmaya.
Amina Yarabi, suturali in kɛnɛ kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ Sherif Ahmed Tidiane ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ. O la bi an bɛ Côte d'Ivoire yan Abidjan kɔnɔna la ka bɛn hukumu min ma ni o de ye an ka musokɔrɔba an mamuso ni o de ba ye ale ka segili Ala ma ni o ye mɔgɔ minnu farala Seydi Sherif Usman Madani Haidara kan ka a dɛmɛ a ka laseli in na ni o de ka mɔgɔw wele ka na Ala ma mɔgɔ minnu farala kan ka a dɛmɛ o sira kan ni n'u ka nafolo k'a daminɛ Harun Kulubali ka se a kɔrɔ a dɔgɔw o bɛɛ lajɛlen mɔgɔw de don minnu cɛsirilen don karamɔgɔ nɔfɛ nin baara in na o kɔrɔ ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra Ala kama laseli in sira kan o la kabiri u ye ɲɔgɔn minɛ o la fo kana se an bɛ sigiyɔrɔ min ma min bɛ yen o de ye cɛsiri ani jija ye o la karamɔgɔ yɛrɛ a ye musokɔrɔba in minɛ ka kɛ a ba ye ni ani a denw ka jɛɲɔgɔnya sababu ye a na o na yan a bɛ taa jɔ musokɔrɔba in na alhamdulillah bi ni Ala y'o ka kalifa minɛ karamɔgɔ yɛrɛ de tun y'a laɲini ka se yan ka se ka janaja in a ka kɛ a ɲɛna mɔgɔ caman ni o yɛrɛ ye sutigiw ye ani ka fara mɔgɔ caman kan sabu an bɔra ziyara mawuludu an bɔra o de hukumu kɔnɔna la karamɔgɔ sɛgɛn minnu bɛ a la u y'o ta k'o lajɛ ani ka fara kan dans 2 semaines dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn karamɔgɔ kan ka se Abidjan yan o kama olu yɛrɛ jɛna pewu k'a fɔ n'a bɛ se ka den dɔ di min bɛna a sen jɔ a tɔgɔ la o b'a wasa o la a ma se karamɔgɔ yɛrɛ ka wuli o bɛɛ de kama a yɛrɛ sɔrɔla ka wasa don anw na an kana an sen jɔ kɛnɛ in kan ka se ka ka dugawudon kɛ banbatɔ in ye ani a ka wale ɲuman dɔn o la an bɛ o de sira kan an nana fɔ alhamdulillah Ala ni ce Ala sɔnna a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ fana na an ka jigiya bɛɛ la musokɔrɔba in a ye tagacogo ɲuman de sɔrɔ sabu alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a bɛ kuma mɔgɔ minnu n'u bɛ taa a ko ni taaba taara a ka fɛn bɛɛ bɛ jɔ fo fɛn 3 o la an mago bɛ kelen de la yanni nɔ ni o de ye a ye den ɲuman to a kɔ den ɲuman minnu ni o bɛ dugawu kɛ a ye waladun sɔlih kira y'a di ismul mufrad de la den ɲuman o kɔrɔ hali n'a kɛra kelen dama ye min bɛ dugawu sama a ma ko o baraji dafalen b'a sɔrɔ mais Ala y'a kɛ ale ta ma kɛ den kelen ye fo den caman minnu bɛ yen o bɛ Ala wele a ye wa a den minnu ye ni o de wele progéniture n'o de a wolodenw ye mais o dama tɛ olu ni minnu tilala ka jɛ diɲɛ kɔnɔ yan diinɛ baara la o caman minnu farala ɲɔgɔn kan n'o kɛra ka dugawu kɛ a ye k'a bila dayɔrɔ laban na ka dugawu k'a ye ni sigiw labɛnnen don ni o de ye ka wajulu kɛ a tɔgɔ la ani sarakati minnu labɛnnen don an b'a dɔn dafalen bɛ an ka musokɔrɔba in sɔrɔ a dayɔrɔ la ka taa se lahara ma an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ tagabaga la Ala ka yafa kɛ a ye Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka fara mɔgɔtojɔnw kan k'a ɲini Ala fɛ min b'a ni Ala cɛ Ala k'o yafa min b'a ni jɔnw cɛ Ala k'o ta ye. Amina Yarabi an karamɔgɔ Ahmed Tidiane o de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna.